duguma de kanga saranga here bemmina walma toro la baraw dama de baraji bolu dama de adama de bisenga baram la hali baramun kadi yere ni komi fenga di fen o do ni yo keni ngani nyumay be baraji sorale o ngani yoro yi yaro ni kuma ngunu yere foli a ciwo yere la o ka gele nga hakilima ba fam baliku ba fam ni yoro ina be tarkizu ke yoro minka no e furunyo nga gere yona mi nyaale krafile ka fa sallallahu alayhi wasallam ko baraji bala janguna e ni ngani yanunta no e ka nyongi shi haramuma o mana bo che fafe o mana bo mso fafe o ko abo sarasoro kasoro ko in keli kadi awyeruhi awa nay ni ndaka onga waqi ufle mso ka shakwa chara de mso ka shakwa chara israeli o mso juljul be furlabi nan nana shakwala amana na makroba kunda amana na karamugo kunda awa abe kalu flabo abe kalu sababo mon be sono foite nache haklima bo to famu yem suko ni ngame foite ni njeje abe do chuma bo boti amunu gembe ka waldi unta ku bla sono ku ke ko me bagan ay rubbi yala ko me wuru ba fode ko ikana ni kuma fota an ki ga fodi noya ko noya jumi menna kam so furu kana bla sono e de bi yala ko mi zo ite do sono ni shu 2h 3h 4h te do kalo saba kalo nani kalo duru foitu no musoke parce que kira kan kuma imbajira sallallahu alaihi wasallam hali mo psika ni wale ya barajini kama imso ka barajini ka ke sadakati ka nyichi imsoma hallo ya sura ko bate ere nga chebe bi tlo do mi ngoro dono a ko ara kira ko ni muso wele na ma so bana meleke obi shi ka danga abe yana ko meleke ka danga fangile mado akla ke te ka danga eta yira ka dugu danga ma be muso furu ala kira mi yere fo muso furu kuna o ya haramu tolile fa innahu aghaddu lil basar wa ahsan lil farj kum so furu de baada ma de nye shuli ka bo haramu flelima abi nye mana tanga ka bo haramu ma amo flashi nye so furu kun yira lawa je do bilama so furu kun ye munye no e min furu ka bla sono bolo o yere tem so ibli wallahi ni mana dutiki ka yala ko kuma na mana na fone ni ta famu tugo shila wa kuma dowla a dow be hali dow cesri be darsul lamewni muhadara la tawni ala ko barala nga so la fiende bolo de ni mbundaina parce que am damante kam so mara file dore na so ngodi e warda ma fini tigala mininga nga e yere kunti yenyena ebe fawara to fo mini ere tekele hey ya soro bebe msobolo koy wallahi nabi ni kuma fo kutuba la mba kutuba fo mba fo ni la dabudi eta minga nga fie ne odon akanga fo chugo mina ne sola kabe parce que wajuli la mero ka cha aka ro ka cha oda to amba man dabiri ta ebe wole nyema ela tu ni mbabolo ali ti kalote menen nyaka moto fale ali kalote menen nyaka mobli fale ya warti la moko kuma ambe febe dama hali silla ajiniga plus de 500,000 francs yemi ndo akelena 500,000 dom sola ko par ko sigi sogono e o kelen sigi be sogono e mi atoye di 25,000 do atala ka seli ka amso kerefe o mso la fiante ka tebe msoga warde kembe mso uchewo sogono utsega fo ifo femi ndo hala alla kalili ka gele mso siga tani fo abay madowla atiga ta fo afay halni wele kera kaski ni problem be furmunu ngono afoka ko ba soro mso ko mbi dimite o ho fo itenache ama wotena atembuya nga ko ere ni ma oro e mi o endede furu gere nyoyen wole tesena bile
o bala muso caman tigiw fana tabala ba munun dɔw ye muso caman furu olu ye dɔw bɔ ala ka bila kɛrɛfɛ kabibi muso ta 2 3 4 i yɛrɛ cogoya lajɛ n'a ɲɛci t'i ye k'a dabila nka kana kɛ ko nna dɔ de ta ka dɔ bila kɛrɛfɛ o bɛ so kɔnɔ a yɛrɛ ye nin tɔɲɔ ni misɛnnin ninnu an bɛ jɔn ninnu mun na dɛ nin ne bɛ kɛ ka adamaden dɔw halaki u yɛrɛ t'a dɔn u ye min kɛ i ye min kɛ a fɔtɔ fili ye nin de don e kɔni hakilila tigɛ bɛ ko mɛlɛkɛ t'e danga nka i muso bɛ si k'i danga maa tɔɲɔnen dun ka dugawu ala kira ko hijabu t'o ni ala cɛ i muso bɛ siran ala ɲɛ o i muso tɛ siran ala ɲɛ o n'i y'i muso abandonné k'i muso fili so kɔnɔ i mago t'a la i bɛ yaala yaala la i bɛ wulu yaala kɛnɛma i muso ka danga bɛ minɛ i ma a tɛ mɛn e bolo bɛna ban e ka baara bɛ tiɲɛ i bɛ halaki k'i kɛ yeko fila ye a bɛ minɛ dɛ kira ko maa tɔɲɔnen ka dugawu ko o bɛ minɛ de ko hijabu foyi t'o ni ala cɛ nka anw hakilila bɛ tigɛ de k'a fɔra ko mɛlɛkɛw de bɛ muso danga ko ni muso ma sɔn nka cɛ kɔni ye cɛ ye o ye masakɛ ye ni min ka d'o ye o b'o kɛ walidenw na a ma silamɛya faamu dɛ tɔɲɔni foyi man jugu ka tɛmɛ sigiɲɔgɔn dɔɲɔ kan maa sigiɲɔgɔn si gɛrɛ t'i la ka tɛmɛ i muso kan an k'an jan dɔɔnin na dɛ nin ko ninnu filɛ a filɛ ka jamana labɔ jango seni bɛ maa o maa ye an fɛ yan yɔrɔ fɔlɔ musow tun bɛ girin de setigibaw nafolotigibaw minnu bɛ tubabu jamanaw ni fɛnw na o bɛ kɛ ka kewuya sa o bɛ kɛ ka kewuya dɔɔnin dɔɔnin o ok parce que a bɛ mɔgɔw tun hakili la ko wari de b'a bɛɛ ɲɛnabɔ nka u nana ye ja wari tɛ se ka adamaden jɔyɔrɔ fa wari tɛ se ka adamadenya baara kɛ dɛ donc wari tɛ se ka adamadenya baara kɛ wari tɛ se ka adamaden jɔyɔrɔ fa fɔlɔ bɛɛ tun bɛ girin o ma fɔsɔnw de kan parce que an fɛ a kɛra seni bɛ maa o maa ye o tɛ adamadenya tɛmɛ a n'a muso cɛ bilen illa man rahimallah fo ala ye maa kelen kelen ni minnu hinɛ ni diinɛ ni limaniya ye n'o tɛ olu kɔni bolo n'a ka di ye taa n bɛna nin dɔ ye sini sisan fada de kɛra sa o de bɛ yɛrɛ majigin a muso ye o de bɛ ko to a muso ye n'o tɛ dɔɔnin bɛ maa o maa bolo o kɔni tɛ duman foyi fɔ a muso ye o caman muso tɛ hɛrɛ foyi la muso mana taa so cogo o cogo somɔgɔw kan mɛ t'i sigi i ka furu la olu b'a fɔ ten parce que olu ɲɛ tɛ dɔwɛrɛ la buranfo wari ninnu ni lahiya ninnu ni bonya minnu bɛ na so kɔnɔ olu kɔni ɲɛ b'o dama de la ni nin furu sara sisan o y'o bɛɛ jɔlen ye nka n'i nana cogo o cogo i ni ɲɛji ma na de o t'i sigi i ka furu la t'i sigi i ka furu la koyi a bɛɛ tɛ tan i denmuso ta de bɛ tan ok a bɛɛ tɛ tan dɛ an kana ɲɔgɔn nege dɛ wa fɛn dɔw bɛ yen a tɛ marché dɛ an ka ko ninnu dɔw lajɛ n'a dɔw bɛ dilan cogo min na a ka fisa ka tɛmɛ société ka taa sigi jɛnɛya ni manamana kow kan dɛ parce que ni nin ko ninnu ganna muso bɛna fɔ k'a bɛ bɔda dɔ ɲini a yɛrɛ ye kuma dɔw la o bɔdaw tɛ kɛ hɛrɛ ye dɛ bana an bɛ wele min bila a ye to an ka sira ala ɲɛ hali kira ko baraji b'a la sallallahu alaihi wa sallam o kɔrɔ ye di kɔrɔ ye ko hali e bɛ se k'i yɛrɛ forcer i muso mago dilanli kama muso yɛrɛ fana bɛ se k'a yɛrɛ forcer a cɛ mago dilanli kama walasa k'a baraji sɔrɔ ka d'a kan ala kira ko baraji b'a la sallallahu alaihi wa sallam nka anw ta tɛ baraji ye dɛ anw ta ye min yɛrɛ ka kan o de ma sɔrɔ min yɛrɛ ka kan ka na waliden dɔrɔn kana bila so kɔnɔ ten a tɛ se ka foyi fɔ o cɛ caman bɛ yaala la wuluya la kɛnɛma n'o sigara hali a muso ka telefɔni na don o don i b'a fɔ ko diɲɛ wulila n'a sigara hali dɔɔni a ma muso minɛ ko la dɛ a ka siga dama ça fait sariya bolo wulilen bɛ ka bɔ yen k'a bolo dabiri bɛ muso de da wala taqrabu zina cɛ ni muso bɛ dama ka kanw la o cɛ ni muso ka hadu bɛɛ ye kelen ye jɛnɛya la o u bɛɛ ka kungo ka kan jɛnɛya la o silamɛya ka sariya la hali n'o y'a sɔrɔ adamadenya tabiya b'a to an b'a muso ka lebu bonya ka tɛmɛ cɛ ta kan n'o tɛ jɛnɛya ma daga maa si a ma daga cɛ ye a ma daga muso ye maa si n ye muso furu t'a la ma muso furu t'a la n furula cɛma t'a la ma furu cɛma t'a la ala kira ma rɔkisa foyi di k'a fɔ ko ni maa bɛ nin cogo la ko n'a ye jɛnɛya kɛ ko fɛn t'a la o tɛ yen yanni ka kuma datugu o fana tɛ kɛ dalu ye muso bolo ka jɛnɛya kɛ dɛ
ni cɛ kɛra ten k'a tɛ bɔ o cogo la i bɛ se ka furusa ɲini kana sira wɛrɛ bɔ dɛ ni i bɛ se ka bɔ ni kuma in ye kɛnɛma kodɔnnaw ka kuma na parce que an bɛ ko dɔw kɛ maloya ko ye k'o tɛ se ka fɔ fiyewu yɛrɛ n'a sera hakɛ dɔ la a kan ka fɔ dɛ a kan ka fɔ ɲɛ ka ɲin'a na ni ɲɛ ma sɔrɔ a la awa ɲɛ ka ɲin'a furuko la n'o tɛ o y'i nakun ye muso nakun tɛ k'i bɛna dumuni d'a ma nakun tɛ i bɛna ji d'a ma a nana ale de ka jɛ ka sigi ne t'i ye o tumana muso bɛ se k'a yɛrɛ ta dɛ o tumana o fana siraw bɛ yen a bɛ se ka bɔ furu in na cogo min na a kana taa sira wɛrɛ minɛ ka d'a kan cɛ bɛ muso furu k'a yɛrɛ taga ka bɔ haramu de ma muso yɛrɛ bɛ furu cɛ ma a danbe ka kɔlɔsi a ka kisi ka bɔ haramu ma a n'a tilala ka na sira ta sira min bɛna furu kun tiɲɛ furu bɛ nafa min ɲɛ o tɛna na sɔrɔ a la bilen o tumana ɲɛ ka ɲin'o ko la yan'a ka taa yɔrɔ jan n'o tɛ nin shakwa in a ka ca musow fɛ bi dɛ a ka ca musow fɛ o ye caya da ye wa muso caman tigiw ta ka jugu a bɛɛ ye o caman ta ye mago foyi t'a la n'a ka di i ye cogo o cogo a kɛ ten mɛ dɔ den dɔrɔn k'o bila kɛrɛfɛ dɔw ta dalu ye k'a kɔrɔmɛ e ma kɔrɔ a ye ha dɔw ta ye ko k'a kanu dɔgɔyara n dusukun na o cɛ dɔ nana ka n'a fɔ Umaru ye k'ale b'a fɛ ka muso furu sa Umaru ko mun na k'a kanu yɛrɛ de t'ale la bilen k'a kanu dɔgɔyara Umaru ko balo b'i ye dɛ ko kuma fɔ ni du ma sigi dɔwɛrɛ ka kanu kɔ ko ne ko adamadenya bɛ mini maaw bɛ n'i lagosi ni kumakan minnu ye o ɲɛsiranya bɛ mini hɔrɔnya bɛ mini a ka tila ko kanu bɛɛ de bɛ to sen na ten wa n b'i fɛ o tɛ ko bɛɛ daminɛna wa hali adamaden yɛrɛ ka fɛn san taw i bɛ fɛn dɔw sɔrɔ kuma dɔw la e yɛrɛ bolo ayi ni foyi tɛ se ka diya ne ye ka tɛmɛ nin kan non n ka telefɔni si ma deli ka diya n ye ka tɛmɛ nin kan i ma deli sɔɔni a bɛ kɛ ten i kɔrɔ bilen wa o de y'a to ala y'a fila de fɔ wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma a daminɛ ɲɔgɔnkanu bɛ yen nka hali n'o bɔra yen i tɛ hinɛ a na maa minnu bɛ ka walidenw bila ten k'u kanu dɔgɔyara olu dusukun na wa kekuya yɛrɛ tɛ fiyewu i k'o fɔ muso ye ne yɛrɛ m'a dɔn adamadenw min y'an sɔrɔ bi e yɛrɛ k'i muso sigi k'a fɔ i da la vraiment ko o kanu dɔgɔyara i dusukun na k'e t'o fɛ bilen o taara sa o tora e kunna sa o i y'a jogin dɛ e fɛ kuma caman fɔ nin ye ka kɔrɔ dɛ mɔgɔw b'o de kɛ sisan fo muso sigi ko vraiment ale yɛrɛ bolo de ye diinɛmɔgɔya ye n y'a sigi n ye tiɲɛ fɔ a ye e hakilila ko tiɲɛ bɛɛ de bɛ fɔ tiɲɛ bɛɛ tɛ fɔ koyi n t'a fɛ k'i nɛni nin yɔrɔ in na yan nka nin tɛ kekuya baara tɛ adamaden tɛ tiɲɛ bɛɛ fɔ tiɲɛ dɔw bɛ yen i b'o to i kɔnɔ i bɛ sa n'a ye i kɔnɔ i muso hakilila k'a ko ka di ye ka tɛmɛ bɛɛ kan ka sɔrɔ a kanu fiɲɛlen don dusukun na o mɛ n'e m'o fɔ ale t'o dɔn ala ye dusukun kɔnɔ ko kɛ adamaden halala de ye innahu alimun bi dhati sudur ni ala yɛrɛ tɛ jɔn dusukun na ko fo ni yɛrɛ y'a bɔ k'a jira maa min na o de y'a to munafikiw k'u ye silamɛw ye k'olu ye muminiw ye a ma dɔn fo ala kɛlen ka wahyu jigin k'a fɔ ale kɛrɛ ne tɛ maa si tun t'a dɔn diɲɛ waati la k'o di yan n'a kanu dɔgɔyara e t'o mara ye wa i t'a ka hakɛ d'a ma wa a kanu tɛna a tɛ se ka tila ka na wa fɛn min a kun nana e taara ta tuma min yala a kanu tun bɛ yɔrɔ o n'a dɔ bɔra a la an mara kɛ laala donna fara a kan ko adamaden bɛ ka kanu adamaden hali limaniya bɛ ji da a bɛ nagasi jango kanu tuma dɔw la adamaden bɛ ko goya ye hali an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ hali an cɛ dama maa bɛ ko dɔ k'i la i b'a karisa wa n y'a haramu karisa wa fo ka taa an zan tigɛ ɲɔgɔn kan maa ye nka o maa kelen bɛna ɲumanyaba dɔ k'i ye i bɛ ɲinɛ tɛmɛnen in kɔ pewu a bɛ kɛ komi i k'a kunu o tɛ kɛ wa n ko de y'a to kuranɛ aya nana n'a ye ko a bɛ se ka muso dɔw kɔn o b'a sɔrɔ ala ye hɛrɛ caman kɛ muso in na e ye i t'a kalama o dɔ bɛ se ka kɛ a bɛna den barikama dɔ wolo ye a dɔ yɛrɛ bɛ se ka kɛ a tɛna den wolo ye koyi nka nin de bɛna e kɔrɔlen dɛsɛlen ladon
ibe mun kuma kala donno fe ba soro e kabi mana bana o taraso ya to kalama wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun nyon jigi tu yere de beke ka taka bo adama diana mo we mi miri bidron comme ansla melama de beke ka nazara ko hakilata o jumeye ikika plaisir ke dron min gadiye ni de kadne bi mboke ni ngwere bi mbo la parce que warbe huna efle ni war kundi kuna itake o fa e fandani kule jumeye ka ba musola te ka ko goyarai ngo seti ko de ba munum psika shinimbe ka dobla nona ngolu de ba foka taya o chere aya laje a 99% be mim psika dobla nona shini o de ba foka ndige borala wal machama me minguna nga fandana musoni ngele o kashingo o labla te ko nige borala e de la ko e uye musodi do ma ya ko ku tafe o kera ba ko ya do kenan nyena uye so fadi ba so mo we muso yini ka dama ko la dala muso akwa tafe kwa rere di tifika yi uyu bla sokile ngono yi kwa tafe uklala ka de soro yi nyamo ko dinde de ka mara wa kina na kafe wa e de mafruwa o ateni ngonnu njugu ya don foni ni njuru sarali na damne adim so wla kuma mina o do de ibina don ki kmiye ko jugu ke fakama tadinu tudan wallahi juru do juru sarai mamunu filo beni konnu nge biuti sika era don to do hali dine mo do hakilla wa kuno ko so fursate ba she ko istibdalu fora no nanige borila iga blaw kapsa ika tonyo e ka mara kana nige bo injira law fana kapsa ika blaide wa epsiko ke ni ka cheye ni alaka deme o psika ke psika muso mara kuna annige tela blide nga ibaka haket dafa ibe ko be ka ya ire to don fa sebe alay ala binani yelemaye mamunu bike ka kebe ni dine toy apoy mayi alkira sallallahu alaihi wasallam as-salaf as-salih ala jun man temene amaye olula wa horayate furu bisri domina tisri ninga habisri furu tututu de ka akaji bi halna ko yari amara nama fa furu say haramu de nga ate ita ye horon ni ma sebe ka furu sala ko doron anige borana nyabla eni ni nchaka jugunde e dogom so mena ne isoro so dungodo kwa chego kwa blala iko kiye mungala ko foi chere wella kwa mungila ma foi kena mundo anige borana de ara ka ay kuma la jege ha idimso tale kone fla sabaka chelala o nane isigile soro dondo ko chego go furu sara iko mungera ina kelela kwa makele ndoni ina fana bakela ay foi make ye chere wele kwa kira ko foi make am furu dun za ku yejme na nige tenande nige borana kwa kanu fi yaran su o no damne na adim so la domina no damne na adom so la domina o do abina ka barat noy mana nga sabali ko beti ka adama de saboyde wala ba adama de la jarabiki laje abilla jarabiki laje o de akto yani furuka ke avo tam sofle allaje abbe mawa ke sharia ali sharia be femu mbali wala mso yella awo besra dele wala sa kabi kele ika anyebe donka soroka doala ika na walde jigitike aske ko inga jugum soma kasi hake mina cheta tetengoi eta edronya blate nye dota eta rani furuka na ka koroka ba kona ya kele fla ka soroka ala bla kwa nige boreda balma bebora kala ma kwa fula shukoni dugu ya furu sara mumina fo sara kuma chama mo bi nyugum so furu sale de la ka fo kwa ba ati furunye aduna dola borula aduna doere la borula ana ka furu keli no ya mbuluti ka dabla li no ya mbuluti ambo mina ni islam ya tede horo ya tede andambe tede imso mara bikasra ala yi imso la ikise koke ni kumai ni akuma nyeblay ni ala sonama akuma to be nyefe eta shakwa chaara de na kiraun da klame ko kembe nyefoli gwanzai na waliyan nana hina yere de bikika doya ka ba adama dawna nyon hina mine nyon jigi tugo bikika doya ko folo ana folo mo kuma furu do ke ya jigi tugo de kama
akla ko koroke muso sigi mina kumbanga ladala akla ko abila ma akla munun be bi fola kunte tegui fola do ba soro era bina koroke muso minta ita ta muso ko foi kama madawla shire ni etaka ka wala ka koroye walma ay de sura ka tadin dan koy nga ni nganna ta ke ma fululi afuru bi siri do ke ma wala sa ka to du kono e akumi ke o de kama koroke be saka muso bal kulama to aka koro do ke mi walma ani do ke mi nga ka flala ni ata akufu itai nga kumba tamu ngama ka jisi ala da kumba bode ka anvea nganda bila mama la bian won mo minga da indro minga na indro ndine ka plaisir non vraiment non ni redi ni ta faible ko ngo kire ko mi mo ba fuku adama dia di taraka bwana ko e ma bitiga ma sigi ka fi fa idala ko eta faible ha na imso fi egu ni imso nya wele ka sigi chana karsa ere de kuma nebli labla ma amina kutuba dam ne ka sa go danga umzo na fursa ina ce ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الرجاء إلا من عندك ولا تخيب فيك رجاءنا وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.